que ne kɔnɔma dɔ Bengali den. Aa tiɲɛ yɛrɛ la i ka molobaliya fɔra n ye mais ne tun ma da la ka se nin degré ma. Zara wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ. Eh, Cɛkolo, kibaruya dɔ bɛ dugu kɔnɔ i m'a mɛn wa? E Mari, e de kɔni ye pourtant kibaruya dɔ bɛ da ka fɔ. A to an k'a fɔ. Kibaruya jumɛn bɛ yen bi? Eh, Bengali kɛ. Bengali ye mun kɛ tuguni? Ni ba bɔra ni kalama, Zara an fila bɛɛ bɛ to nin da fɛ. Yanni an ka se yen fɔlɔ, jɔn de ye kɔnɔ da e la? Gafu, tiɲɛ tigi ye Ala ye. Nɔsi tɛ ne den fa ye. Nɔsi? Nɔsi. Mais o don na, ne y'a essayé u bɛ kuma ɲɛfɔ Nɔsi ɲɛna. Gafu, Nɔsi k'a nin ye k'a ta tɛ ne den. Nɔsi ka tila ka ne bugɔ carré kɔnɔ tuguni mɔgɔw ɲɛna. Gafu, maloya tun bɛ ne faga. Bafin yɛrɛ mɛnna cogo min na nin don k'a sɔrɔ ale ko ne ma ko sɔɔni dɔrɔn k'a bɛ na ne yɛrɛ dun ka premier mɔna. Charbon in yɛrɛ dun man ɲi yɛrɛ. Han? Ale ko k'ale bɛ taa den ka papier ko dɔw ɲɛnabɔ. Maro bi m'ale yɛrɛ taga sa kabi sɔgɔma. Salamu alaikum. E ta kɛra yanga de so ye. Wallahi. Yangaw dun. Tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ. Yangaw bɛ. Hɛrɛ dɔrɔn. Ee, a ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra. Ti jɔ n ka na ji dɔ d'i ma. Ayi, n bɔra k'a min n terikɛ ka yɔrɔ la yen sisan. Ɔ, ne y'a dɔn e ye sira fara don. Ɔ, o de ye tiɲɛ ye. A don. N tun bɛ fɔ premier. N fa tɔgɔma dun, kɔri baasi kɔni t'a la. Baasi t'a la, a bɛ sunɔgɔ la. A bɛ sunɔgɔ la. D'accord. A ka papier ko ninnu bɛɛ sigira kala kelen kan. A bɛɛ ɲɛnabɔra. A bɛɛ ɲɛnabɔra. O de tun yɔrɔ bɛ na. O ɲɛna yɛrɛ. Walayi. N yɛrɛ bɛnn'i sen ma. A mɔnna. Awɔ, a mɔnna. Teko in ka fisa mɔgɔ ma kuma la, a bɛ mɔgɔ lafiya yɛrɛ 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 de. Ni mɔgɔ tɛ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ, ne b'ale de wuli k'a min. Walayi, kuma dɔ la mɔgɔ kunkolo b'a dimi, n'i ma te sɔrɔ ka min, a bɛ baara bɛɛ de da mɔgɔ kan. Ya. Ee, a bɛ kɛ cogo di? Aa, tiɲɛ yɛrɛ la. Ne ye baramuso tɛ yen. Kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la. A bɛ cogo di? Ka fisa. Voilà, merci. I ni dɔgɔmuso ye, a tɔgɔ, i dɔgɔmuso fɔr'i kɔ yan o don ko an ma ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ walasa ne k'a f'i ye. E Maria. Mari. Mari nana Bɛ yaala. Ɔ, k'a bɔtɔ tun don ekɔli la k'a bɛ tɛmɛ tɛmɛ ka na yan fɛ. Ne yɛrɛ sigilen sɔrɔ yan. Mais kuma kura dɔ bɛ Mari da dɛ, n k'a to n ko n b'i ɲininka. Ɔn, cogo di tan? Ɛɛ, Bengali ni denni min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ta fɔlɔ fɔlɔ in, ko Zara. Ee, dagabana. Aa, ko ne ma ko Zara bɛ to k'ale lajɔ ka manamanakan caman fɔ ale ye ko Bengali ko a don ta a bɔ ta ko f'a kɔnɔma don Bengali den na wa je ne sais pas quoi. Ne ko olu ye manamanakan ye, n ko mais n k'a ka to n k'e ɲininka denmisɛnninw ka ko mɔgɔ t'a ko bɛɛ ɲɛdɔn. Ee, a bɛ kɛ cogo di? Ɛɛ, a bɔra ne fɛ yan kunun. Pɛkɛtɛ pɛkɛtɛ ka na ne sɔrɔ yan. Ko ale bɛ ka Bengali den ɲini. Ne ko ne bɛ ka Bengali ɲini, n ko Bengali ɲini yɔrɔ de ye yan. Ko yan tɛ Bengali ka so ye. N ko yan ye Bengali ka so ye kɛ. Ɔ, ko ale kɔnɔma don Bengali den na. Donc kuma in ye sɛbɛ ye. Ee, Zara falen a ka diɲɛ yaala la tuma min na, Zara bɛ n'i sigi ko Bengali ye kɔnɔ da ale la. Bengali ni Zara cɛ, e t'a kalo dɔn hakɛ dɔn. E yɛrɛ dabali, kuma in fana, n ko ne dabali banna de. Ne ko n ko aa, n ko mɔgɔ tɛ se ka kuma denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛla la. N ko ne bɛ Bengali fana ɲininka. Ne dun b'a dɔn depuis don min na Bengali ni Zara farala, Bengali t'o cɛ ye. Bengali ni Zara farala dɔrɔn ala ma kalo kelen kalo fila bɔ ne ye n dɔgɔnin ɲini ka d'a ma. O ko yɛrɛ binna Bengali siman ma cogo min na. De toutes les façons Bengali ɲininka kosɛbɛ n'a sɔrɔ ko ma tɛmɛ ani dennin cɛ. Ah, denmisɛnnin kɔni ka ko don. Voilà, parce que il faut pas que Bengali kana an sigilen da don kuma na. E ye terimuso dɔgɔmuso sɔrɔ cogo min na e b'a dɔn. Ne b'a dɔn. I bɛ Bengali ɲininka. Yan'o cɛ ne yɛrɛ bɛ wuli ka se Zena fa ma. Bina ma. N bɛ n kantigɛ da yira a la. N'Ala sɔnna. A ka denmuso lamara. N'a denmuso ma lamara, a ka lamara. Ale denmuso ye kɔlɔlɔ d'anw ka du in kɔnɔ yan. Kuma tɛ kuma ye k'a deli ka dɛsɛ ka ko bɛɛ fɔ a ma. Bi i bɛ ni bange jɔ n k'a ni kamalen kirikiranin de tun tɛ ɲɔgɔn fɛ kɔsa in na. Arama nɔsi tɔgɔ in kɔni diɲɛ bɛɛ bɛ nɔsi in dɔn bɛɛ de b'a dɔn. De toutes les façons n bɛna kuma n bɛ taa s'a fa ma n bɛ ci fɔ a fa ye n'a ko kɛra cogo min na e k'i banba dɔgɔkɛ kan i k'a ɲininka. A nana ne fɛ ne y'a sama de k'a koronto ka taa fili kɛnɛ ma n ko ni n ye n tɔgɔ mɛn a da tuguni ko denko kuma ou bien k'a kɔnɔma don tuguni n ka a bɛna n dɔn. Ah vraiment il faut pas que a ka na an da don kuma la dɛ. N'i yɛrɛ ye kolokolo e b'i ta kɛ jan i ma dɔn nin ko in kɛlɛ kɛlɛ an ye kɔlɔkɔlɔ delili da ninnu kan kɔrɔmuso in yɛrɛ kɛlen k'a ka ne bugɔ. O dun yɛrɛ fakɛ in tɛ kuma Bina tɛ kuma. A bɛ ten de o. Bina tɛ kuma. N ko den jugu de bɛ mɔgɔ la. Hali Bina k'a ɲɛ don mɔgɔ la maɲumako dan don. Bina ni fɛn de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ b'u dɔn misiri kɔnɔ. A tɔgɔ Buwa Kalifa. Buwa Kalifa bɛɛ b'u dɔn. Bonya b'u kan. Ko mɔgɔ denmuso de b'i la kari. Aw denw de kelen don jan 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 jan. Ne ko i yɛrɛ hakili jigin o Buwa Kalifa tɔgɔ la o. A denmuso min palon-palonna in ta ba kɔnɔma kun don ɲɛ ma sɔrɔ a ko ma. Ɲɛ ma sɔrɔ a ko ma. San kan ka sɔrɔ denmuso in jiginna dɛ. San kan ka sɔrɔ a jiginna an bɛ yɔrɔ min na ko bi san kan sɔrɔ a jiginna depuis u y'a gɛn olu yɛrɛ tɛ kibaruya dɔn a la ne yɛrɛ tɛ kibaruya dɔn a la mɔgɔ dugu mɔgɔ si tɛ kibaruya dɔn dennin na. Hali bi a ɲɛ ma dɔn. Hali bi n ko ne ye Buwa Kalifa wele n ka so kɔnɔ yan nɔ ko n b'o kuma fɔ Buwa Kalifa ye. N ko a ye denmuso gɛn a lasiritɔ de don a bɛ position min na a t'o dɔn. Buwa Kalifa ko ne ma yan k'ale bɛ ne bonya de ko sinon k'a tun bɛ Ala ta fɔ ne ɲɛna k'a ka d'ale tuguni k'a den lamɔ tuguni k'a b'a lamɔ ten de. Mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ nin na. Mun de ye denmuso gɛn kɔlɔlɔ ye bi a balolen don a balolen tɛ mɔgɔ t'a dɔn den in balola den ma balo mɔgɔ si t'a dɔn. E ma foyi sɔrɔ nin den kelen ka si birinti la. Ne yɛrɛ famana a bamuso yɛrɛ fɛnɛ ma a bɛ komi o fɛnɛ tununnen don a gɔngɔn fɛnɛ ma ɲɛ dɔn. Ne tɛ se ka fɛn fɔ. Buwa Kalifa ɲininka man di i mana ɲininka kuma si a t'a kɔnɔ diya ye a bɛ sin k'i lamaloya jama cɛla f'i sigilen bɛ fiye fiye. N t'a dɔn a n'o bilala ɲɔgɔn na de denko in na n'o taara wa ne b'a ɲininka o kibaruya la a tɛ kuma jɛlen fɔ ne yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ. Problème t'a la de toutes les façons ne bɛ tila ka s'a fɛ yen donc n'a ko kɛra cogo min na. Mais a mana kɛ cogo min na don min na ni n bɛ Bengali ɲininka a tɛ f'i yɛrɛ kɔ. O tɛ baasi ye. A ka tiɲɛ f'a ɲɛna yanni a k'an lamaloya. N'Ala sɔnna. Bari sabu ni nin ko in nana jɔ ale la a bɛ gɛlɛya dɛ. Problème t'a la. N bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. Awɔ n bɛ deuxième kɛ yanni ka tila. Ok. I ka i fa tɔgɔma la i fɛ. Zara, n ka sabara ta ka na n'a ye. Zara, mun tɛmɛna e ni Bafin muso ni ɲɔgɔn cɛ? Zara, sigi in kɔnɔna la, ne ka ka ko ma se mɔgɔ si ma. N y'a f'i ɲɛna kabini i nana yan ne ni mɔgɔ si ka ko ma se ɲɔgɔn ma. I b'i ka ko bɛɛ la i taara i ka ko lase Bafin muso Lala ma. Mun tɛmɛna i n'a ni ɲɔgɔn cɛ? E ba foyi ma tɛmɛ ne n'a cɛ. E foyi ma tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di? A fɔra k'aw bilala ɲɔgɔn na. An ma bila ɲɔgɔn na, ne taara o fɛ yen, ne kun mago bɛ Bangali de la, ne taara Bangali de ɲini o fɛ, ale de y'a kɛ kojugu ye. Sunɔgɔ kɔni tɛ kojugu ye ba. Ka taa mɔgɔ ɲini a ka so, o kɔni tɛ kojugu ye. Donc ne bɛ min f'i ɲɛna i k'i yɛrɛ to i sutura kɔnɔna la. Parce que kabini an bɛ sigi na ni mɔgɔ si ka ko ma se ɲɔgɔn ma. Donc surtout Bengali n'anw bɛ cogoya min na foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛn ni karama tɛ. Donc i teri ka ko la i teri ka ko la s'o fana ma tuguni. Zara i k'i kɔlɔsi i k'i kɔlɔsi. Zara ni manamana ko wɛrɛ sera ne fɛ an ka du in kɔnɔna la i b'a dɔn ne binna ye mɔgɔ min tɛmɛ ka bɔ.